Biye araba ye septamburu kalo tile 3 san 2025 Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka bamanankan kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ wagati min na i ko sisan ni o ye septamburu kalo tile 3 san 2025 nɛgɛla ale ni Soribugu furancɛ la fɛn min ye jatigɛ wale tigilamaw kɔni kɛn bɛ ka bingani wale ta ni ka nin dugu furancɛ o sɛgɛrɛ sira mun bɛ tali kɛ Bamako ale ni Kita la. Kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ fɛn min ye bolifɛn caman olu de jɔlen bɛ sira la u tɛ ka se ka sɛmɛ ka sababuya kɛ bingani wale cɛjugu ye. An b'a fɔ hali bi Ala ka sebaya di an ka finitigilakaw ma jugu. Walasa fɛn min ye lakana ani basigi o bɛ se ka sabati an ka jamana o kɔnɔna na an bɛ taa Segu ka olu fɛ nɔ. Segu gouverneur ale tun ye couvre-feu sigi sen kan kalo kelen o ɲɔgɔn bɔɲɔnko. Couvre-feu min yɛrɛ sababuya kɛra ka taga ni jatigɛ wale tigilamaw olu tun ye bingani wale mun ta k'an ka jamana finitigilakaw dagayɔrɔ 7 sɛgɛrɛ wagati tɛmɛnenw na. O de hukumu kɔnɔna na Segu gouverneur ale tun ye couvre-feu sigi sen kan kalo kelen o ɲɔgɔn bɔɲɔnko mun yɛrɛ kuncɛra kununko tarata septamburu kalo tile 2 san 2025. Kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ Segu gouverneur a ye bataki kura bɔ bataki bu kɔnɔna a y'a yira k'a fɔ ko couvre-feu yɛrɛ kuntagala bɛna janya k'a daminɛ bi araba septamburu kalo tile 3 san 2025 fo ka taa se octobre kalo tile 2 natɔ ma san 2025 Segu marabolo bɛɛ lajɛlen ale kɔnɔna na. Ka sanga ni kalanko olu kunnafoniya kɔnɔna ye minisiriso mun ka baara ɲɛsinen bɛ an ka kalanko koɲɛw ɲɛnabɔli ma ministère de l'éducation ale bɔra ka kunnafoniya di kɛ bi araba septamburu kalo tile 3 san 2025 kunnafoniya mun kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye san 2025 ka taa se san 2026 o kalantaw bolodalen don ka octobre kalo tile fɔlɔ ma kɔnɔ san 2025 an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ale binna kun kan. Coupe du monde qualification ntolanci olu bɛ sen na an bɛ wagati min na i ko sisan o de ye hukumu kɔnɔna na fɛn min ye Mali ale ni Comore olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ sini alamisa septamburu kalo tile 4 san 2025 Marokukaw olu fɛ nɔ nɛgɛ kanɲɛ 19 o wagati. Kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ walasa Mali bɛ se k'i jigi da qualification kan ni ka taa Coupe du monde ale kɛnɛ kan f'a ka sebaya sɔrɔ a ka ntolanci 2 natɔ la mun bɛ tali kɛ ka sebaya sɔrɔ Comore kan ani kokura ka sebaya sɔrɔ Gana kan o de la an bɛ se k'an jigi da Coupe du monde ale tagali kan. An b'a fɔ Ala ka sebaya di an ka samata sɛgɛw olu ma. Bakari Kulubali ni ale ye farafin fura feerekɛla ye wa Senu Sibiribugu alimami fana tun don. A ka wulikajɔ olu bonyana kosɛbɛ fɛn min ye farafin fura a feereli ye an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na maa dogolen tɛ. Kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko dabanba ka wele sera Bakari Kulubali ma kununko tarata septamburu kalo tile 2 san 2025 Senu ka olu fɛ nɔ an b'a fɔ Ala ka hinɛ banbagatɔ la Ala ka yafa k'a ma. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw ni de bɛ dansigi kɛ aw ka bi araba kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ ni k'a da kulo kan an b'a fɔ aw kan bɛn donna nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala k'an ka jamana basigi.